Actuel Media filɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan suit Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi an bɛ karamɔgɔ Dawu ka émission kɔnɔ sunkalo 2024 an bɛ ale tile 13 la bi hakili la an dugawu kɛ Ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman di bɛɛ ma karamɔgɔ Amadu Dawu n t'a siɲɛ fɔlɔ ye a kuma Actuel Media sanfɛ n t'a siɲɛ fɔlɔ ye ka an dɛmɛ an ka ko caman na an b'a ka foli kɛ an b'a ka photo publier sanga ni waati awa ye bi a sɔrɔla ka an bisimila a ka pharmacope kɔnɔ dɔɔni kɔfɛ a ye bitigiba min dayɛlɛ n'o ye kɛnɛyaso ye ka farafin yiri dama dama bila kɔnɔna la an y'a laɲini bi ka na interview k'a kɔnɔ walasa mɔgɔw k'a ye u k'a dɔn k'a fɔ ko a fana ye baara min dugu ma kɛnɛya ko sira fɛ donc an bɛ pharmacope kɔnɔ hukumu kɔnɔna la nka yanni an ka don pharmacope ko la ani a kɛlen bɛ ka labɛn min kɛ sunkalo in na k'a di mɔgɔw ma a ka d'an ye a ka kuma ye sujet dɔ kan n'o ye doloko ye mɔgɔw y'a fɔ ko a bɛ dolo dɔn dɔw ko a t'a dɔn dɔw ko k'a bɛ sɔn a kuma kan dɔw t'a sɔn a kuma kan an kɔni y'a laɲini bi n'Ala sɔnna a bɛna dɔɔni fɔ an y'a dɔn cɛ a bɛ foli ni tani k'o kɛ filɛbagaw ni kanubagaw la karamɔgɔ Amadu Dawu an ka émission kɔnɔna la. Ala sɔnna alhamdulilayi Mayiga an b'a fɔ awuzubilayi mina shaitanir rajim an bɛ Ala fo k'Ala tanu k'Ala barikada o kɔfɛ an bɛ Isa Mayiga e yɛrɛ an bɛ fo kosɛbɛ ani i ka baarakɛɲɔgɔn o kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka foli lase Actuel Media baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ka daminɛ sanfɛ fɔ duguma o kɔfɛ media kanuba n'a filɛbaa bɛɛ lajɛlen ani mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen b'a na nin waati la Mayiga an ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ bɛɛ lajɛlen alhamdulilayi bɔra k'a fɔ cogo min na ne yɛrɛ tɔgɔ ye Amadu Dawu ye mais caman bɛ dɔn ni karamɔgɔ Dawu de ye ka sababu kɛ ɲɛnamaya ko de don bɛɛ ni sɔnfɛn de don Ala bolo alhamdulilayi an bɛ Ala tanu k'Ala barikada Ala y'an sɔn fitinin mun na an bɛ Ala barikada n'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔnni ye fɛn de ye bamananw yɛrɛ y'a da la ko fiti dɔɔni dɔɔni ye jumɛn ye n'i y'a mɛn a dara la ko dɔɔni o yɛrɛ kɔrɔ b'a yira dɔɔni de bɛ bɛɛ bolo mais Ala ye dɔɔni mun d'i ma n'Ala y'a kalifa i la n'Ala ye barika don a la i bɛ Ala barikada n'a ye donc vraiment an b'aw fo kosɛbɛ aw y'aw bisimila inchallah a diyara n ye kosɛbɛ karamɔgɔ Amadu Dawu nin tɛ bila ka sumaya parce que an bɛ sunkalo la donc a ka d'an ye bi karamɔgɔ Dawu ka kuma ye dolo kan yala dolo baara Amadu Dawu e b'o kɛ mɔgɔ ye wa walima dolo yɛrɛ ye mun de ye parce que an b'a ye dolo donnaw mɔgɔ min kuma dolo a ka dɔgɔn kosɛbɛ jamana in kɔnɔ yala ne ka an ka ɲininkaliw senfɛ o y'a fɔ ko i b'a kɛ mais i bɛ base yiri ni laturu kan kuma caman ka tɛmɛ ale kan bon an tɛ kun min na n'o ye mais an hakili la an ka ɲininkali bɛna s'o bɛɛ ma émission kɔnɔ. Mayiga a diyara n ye vraiment an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i b'a dɔn bamananw b'o de fɔ n'i ko moriya ne y'o de fɔ ne wolola a la ne mɔna a la fa yanfan ba yanfan donc bamananw b'a fɔ baara foyi t'an na bi alhamdulilayi n'o tɛ ka sababu kɛ bi a ɲɛsinnen bɛ fɛn ma n'an dɔɔnin mɛ ne y'a ye o y'ale de ye Mayiga n'i ko dolo alhamdulilayi an bɛ fɛn min dɔn Ala barika la o ye dolo de ye n seerabaw bɛ yan nɔ bi yɛrɛ tile bɛɛ depuis sɔgɔma 10 heures n y'an sigi fo 14 heures n bɛ dolo la bi bɛɛ bɛ réseau sanfɛ o y'a ye mɔgɔw y'a ye san o san n'Ala y'a yira n na n ye sunkalo bɛɛ ne yɛrɛ bɛ sunkalo bɛɛ ta dolo dɔrɔn de kama a bɛ san yirika bɔ bi mais bamananw b'a fɔ fɛn bɛɛ ye sababu de ye ni aw ka sira kan ni siɲɛ fɔlɔ ye ka kuma media kan dolo ko in na dolo ye fɛn dɔɔni de ye nɔgɔ t'a la n'i b'a dɔn n'i t'a dɔn dɔrɔn i b'i makun parce que n'i ko dolo yɛrɛ ye mun ye kelen adamaden yɛrɛ fɛn o fɛn n'i bɛ kuma kan i k'a ɲini fɔlɔ k'a dɔn fɛn min don naturellement parce que a fɔlɔ ye jumɛn ye adamaden i n'a fɔ karamɔgɔ b'a adamaden yɛrɛ bangedon o b'a la semaine kɔnɔna na mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a ta bɛɛ lajɛlen bangenen bɛ tile 7 kɔnɔna na ka daminɛ dimanche ka na bila sibiri la i y'a faamuya bɛɛ lajɛlen bɛ o de kɔnɔna na mɔgɔ si tɛ mun tɛ sɔrɔ tile 7 kɔnɔ mais tile 7 in fɛnɛ kelen o kelen n'i y'a kelen o kelen ta a bɛ bɛɛ bɛ bɔ ni fɛn dɔ ye donc a bɛ fɔ nin bangedon yɛrɛ n'i ka kuranɛ haya ye o kɔfɛ fana n'i nana dolo fɛnɛ ta bakurubaya la dolo bɛ tila ka taa bakurubaya la sigiyɔrɔma 4 in fɛnɛ kelen o kelen alhamdulilayi a bɛɛ bɛ wolo ni dolo caman de ye kelen kelen fɛnɛ bɛ se ka wolo fo sigiyɔrɔma 4 n'i y'a ta k'a lajɛ mais différence de bɛ i n'a fɔ dolo la n'i bɛ kuma dolo kan fo k'i ka sɔrɔ i bɛ dolo yɛrɛ dɔn misala la Mayiga mɔgɔ dɔw bɛ yen an b'a fɔ i ka dolo ye tasuma ye mais tasuma bɛ tila ka taa sigiyɔrɔma 4 tuguni misala la i ka dolo ye bɔgɔ ye bɔgɔ bɛ tila ka taa fo sigiyɔrɔma 4 i ka dolo ye fiɲɛ bɛ tila ka taa fo sigiyɔrɔma 4 i ka dolo ye ji bɛ tila ka taa fo sigiyɔrɔma 4 ni si tɛ kelen maintenant n'i ko dolo n'e ka dolo kɛra ji ye e ka dolo ye ji qualité jumɛn dɔn o bɛ f'i ye e ka dolo ye fiɲɛ qualité jumɛn dɔn o bɛ f'i ye i ka dolo ye bɔgɔ qualité jumɛn de dɔn o bɛ f'i ye i ka dolo ye bɔgɔ ye tasuma qualité jumɛn de dɔn o fana bɛ f'i ye donc dolo tɛ fɛn k'a fɔ ko kunfɛ kuma de don an b'i ka dolo lajɛ i y'a fɔ cogo min na an ka baara yɛrɛ yiri an bɛ yiri labaara an bɛ turabu labaara an bɛ kuranɛ dɔnni yɛrɛ fan si tɛ Ala barika la dɔnni fin sira fɛ k'an tɛ mun labaara
ko n'a bɔra kɔni i n'a fɔ sɔnni sira no alhamdulillah n'a bɔra olo kɔni na dɔnni kɔni fan fan ni nana n'a ye ɲumanya sira fɛ an b'a bɛɛ lajɛlen baara kɛ ka sabu kɛ an ka dɔn fɛn don ala barika la ni wulila ka s'a ma ni mago bɛ mun na n'an bɛ se a la dɔrɔn an b'a f'i ye n'an tɛ se a la dɔrɔn an b'a f'i ye dɔw mun bɛ kuma na n hakili la n y'o de fɔ n tɛ maa dogolen ye Mali kɔnɔ kuma tɛ jamana in yɛrɛ kɔ kana ma ka sabu kɛ mɔgɔ de don kuma ma nɔgɔya ma mais dolo yɛrɛ pour que mɔgɔw k'a faamuya dolo yɛrɛ ye mun ye donc an bɛna an da don o la ka walawalali kɛ n'a sɔrɔ tuma dɔ la misala mɔgɔ dɔ bɛ yen hali bi n tilenna dolo la tuma dɔ la an bɛ se ka dolo kɛ ka kuma i yɛrɛ kan depuis ala k'an da n ma deli k'i ye mais tuma dɔ ni tilala kuma na dɔw la i bɛ sɔn k'a fɔ k'e ko n tɛ k'i yala i kɔ ka i filmé wa parce que i ka ɲɛnamaya bɛɛ an bɛ don a la k'a bɛɛ détailler i yɛrɛ bɛ na ye nkalon t'a la quoi sɔsɔ cogoya yɛrɛ t'a la hali bi n tilala dolo la o y'a sɔrɔ miniti tɔ tora miniti duuru n ko ka ligne labila dolo mun kɛra mɔgɔ kelen dɔrɔn ka don mun fɔra ni kalon don n'a ma fɔ n tɛ yafa ma bilahi a donna a ko kuma yɛrɛ tɛ ale bolo mun donna laban na bon o n'a ɲɔgɔnna caman parce que an ye mɔgɔw de ye adamaden i ye mun dɔn ala ye mun d'i ma i bɛ kuma n'o de ye quoi ni danna i dɔn yɔrɔ la dɔrɔn a banna quoi ala k'an bɛ sababu ma. donc komi nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye ka kuma dolo ka kɛlɛ media la bon a ka di ne ye halisa an ka taa ɲɛfɛ dɔɔni dolo ko kɔnɔna la et la dolo ale fɛnɛ bɛ i n'a fɔ laturu bɛ cogo min na so 12 walima c'est à dire adamaden bɛɛ n'a dolo walima a dolo tilalen bɛ sigiyɔrɔma 4 de ye fiɲɛ ni bɔgɔ ni n bɛ fɛ i ka don dɔɔni o kɔnɔ. alhamdulillah i ka nin kumakan in diyara n ye kosɛbɛ Mayiga bɛɛ n'i ka dolo lajɛ cogo don dolo bɛ tila ka taa sigiyɔrɔba 4 ma na n ye n da don o la fiɲɛ ni ji ni tasuma ni bɔgɔ o y'a bakurubaya 4 ye mais ni donna o fana kelen kelen kɔnɔ i b'a ci sigi 4 ni bɔra o fana kɔnɔ i bɛ tila ka ci a bɛ na kelen o kelen i n'a fɔ 4 kelen kelen a bɛɛ bɛ na 24 heures fana d'i ma donc a bɛɛ n'a ka sira de don mais bakurubaya la dolo yɛrɛ intérêt ye mun ye i n'a fɔ a nafa yɛrɛ jumɛn a kuma laɲini yɛrɛ o de ye a nafa ye mun ye i n'a fɔ misala la n ye bakuruba minnu fɔ adamaden dɔw bɛ yen misala la i y'a fɔ cogo min na dolo la n bɛ se k'i tɛgɛ lajɛ n b'i ka dolo f'i ye tɛgɛ kɔnɔna na Mayiga n b'i tɔgɔ ni jamu ta n b'i ka dolo bɔ n b'a lajɛ turabu yɛrɛ la k'i ka dolo tɔmɔ k'a bɔ a kɔnɔ k'a fɔ i ka dolo ye nin de sɔsɔ cogo t'a la ayi o kɔni sɔsɔ cogo t'a la n bɛ kɔlɔsi ta n b'i ka dolo bɔ n b'a lajɛ n b'a f'i ye i ka dolo ye nin sɔsɔ cogo t'a la a siraw ka ca komi bɛɛ n'i ka dolo lahala don minnu b'a dɔn i n'a fɔ nanzara siraw fɛ minnu bɛ garanti fɛn ninnu dati ni calcul ninnu bɔ tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mais yɔrɔ dɔ la i bɛ taa sɔrɔ différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔnni de don voilà très généralement dɔnni bɛɛ n'a nacogo de don mais mun ye hakika dɔ ka sigi a kan turabu dɔnna a tɛ se k'a fɔ ko i ka fɛn wɛrɛ ni turabu da dɔrɔn a banna i bɛ dolo bɔ a kɔnɔ c'est misala la i n'a fɔ mɔgɔw nana nafolo ko la i y'a lajɛ est-ce que karisa ni bɛ nafolo de kan ne y'o de fɔ Mayiga diɲɛ bɛɛ tulo bɛ na diɲɛ bɛɛ ɲɛ bɛ na maa kelen tɛ yen don na mun wulila ka se ne ma n ka so k'i nana lajɛli la ko ne ɲininka i bɛ fɛ ka mun lajɛ o tɛ yen n b'i ka lajɛli kɛ k'a ban ka kuma i yɛrɛ kan i yɛrɛ b'a fɔ ne nakun ye nin de mais k'a fɔ ne k'i ɲininka e nakun ye nin n'i ye turabudala kɔni kɛ i sigi a fɔ karisa e nakun ye mun ye walahi a t'a dɔn de ayi musala la n'i nana ne ma a bon bana de bɛ na n bɛ fɛ ka n ka bana lajɛ o kɔni o y'i yɛrɛ ka fɛn de ye i nana o ye hamina ko de ye i y'o fɔ mais n'i nana ka na sigi k'i bɛ fɛ ka lajɛli de kɛ a banna i sigi ne dan ye dɔrɔn k'a fɔ i bɛna lajɛli kɛ o bɛ dolo kɛ n'i ko dolo dɔrɔn n b'i ka dolo bɔ k'a da i kɛnɛ kan k'a tɛntɛn i yɛrɛ b'a fɔ tiɲɛna a tɛ tɛmɛ nin kan quoi o ye ne yɛrɛ kɛcogo ye n'i nana fana lajɛli fana na n b'a lajɛ tuma dɔ la n'i y'a sɔrɔ i nakun ye mun ye i t'i ka dolo kuma lajɛli kɛ k'a ban fo i k'i nakun f'i ka lajɛli kɔnɔna na donc adamaden bɛɛ nisɔnfɛn don ala bolo donc n'i ko bakurubaya la dolo bɛ lajɛ sira caman fɛ bɛɛ n'i ka lajɛli cogoya de don donc o n'a ɲɔgɔnnaw donc n'i bɛna kuma kan i bɛ kuma ka dɔnni de don bɛɛ n'i ka dɔnni tɔmɔcogo de don misala mɔgɔ caman b'a lajɛ turabu la mais turabu i n'a fɔ tɔmɔcogo ka dolo bɔ a kɔnɔ o kɛcogo tɛ kelen ye différence mɔgɔ min b'a dɔn a mɔgɔ man ca dɛ donc o kama an bɛ walawalali mun di kanubaw ma dɔrɔn a ɲini k'a dɔn i ka dolo ye ji de wa n'e ka dolo ye ji e ka kan ka baara qualité mun kɛ i b'o dɔn i ka kan ka musala la ala deli fɛn jumɛn de bɛ jarabi e bolo n'i ka dolo ye ji de ye nasi de bɛ baara e ye musala i ka dolo ye tasuma ye wusulan walima fura turuta mun bɛ labaara tasuma na o de bɛ baara e ye maintenant n'i ka dolo ye bɔgɔ ye ji bɛ se ka baara i ye o bɛ ɲɛ i ye fana bolo mais tasuma ni ji tɛ ɲamina kelen kɔnɔ misala e ka dolo ye tasuma ye e bɛ ka ji nasi baara kɛ o bɛ e mako ɲɛ cogo di a komi ji ni tasuma bilalen minɛ kelen kɔnɔ kelen bɛ sa diyagoya de don donc n'i ka dolo ye tasuma ye e man kan tɛ ka nasi labaara e bɛ wusulan fɛn minnu bɛ tobi hali n'a ma ɲɛ a bɛ kɛ ji a bɛ tobi n'a bɛ tobi tasuma i n'a fɔ fura tobi k'i ko a la o n'a ɲɔgɔnnaw lajarabi ka di e bolo ka tɛmɛ jisumalen baara kan i n'a fɔ nasi mɔni ni nasi koli fɛn ninnu kan donc a bɛɛ n'a siraw de don misala n'a fɔra i ka dolo fana ye bɔgɔ ye bɔgɔ fɛn jumɛn ka di i la bɔgɔ ni ji de bɛ taama ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ tasuma ni fiɲɛ bɛ taama cogo min na
donc nin n'a ɲɔgɔnnaw de don donc ka don ala ka détail kɛ minnu bɛ se ka faamuyali to n'a bɛ kɛ ala k'a mɛn sababu ma donc dolo de b'a to hali mɔgɔ f'i kan ka baara min kɛ n'a sɔrɔ dolo bɛ bɔgɔ la ni dugukolo feere de ka di la ni fɛn minnu ka di donc olu bɛ f'i ɲɛna i ka baaraw sira fɛ Mamadu Dawu ka téléphone numéro 74 60 75 61 a bɛɛ tɛ se ka détail émission kɔnɔ ni mɔgɔ min y'a wele donc a ka ca ala fɛ ni i sera fɛ walima n'a kumana téléphone na n'a ye ɲɔgɔn faamu o don donc an bɛ foli di ma halisa ka Mamadu Dawu nin ye dolo parti an bɛ o dan yan a sabu kɛ waati bɛ ka taa dɔɔnin an bɛna don an ka ɲininkali tɔw kɔnɔna la an ye kibaruyaw sɔrɔ arajo siraw fɛ k'a fɔ ko labɛnw b'i bolo i ye minnu labɛn sunkalo in kɔnɔna la n'o ye an balaka minnu bɛ ka hami u denw ka dɔrɔgu u denw ka gulɔmiko ni dɔrɔgu takow la ani minnu bɛ yen n'u bɛ ka sigitigɛ safunɛ ɲini ka garisɛgɛ dayɛlɛ walima bana dɔ bɛ yen ko zanfala mɔgɔw b'a fɔ k'a fura tɛ farafinfura la ka Mamadu Dawu an y'a mɛn siraw fɛ k'a fɔ ko a dɔw labɛnnen b'i bolo sunkaloba in kɔnɔna la k'a di mɔgɔw ma ani wusulan seli musakaw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na nin bɛɛ bɛ yen bon a ka kan an da tɛ nin bɛɛ ma ni kɔnɔna juguya tɛ donc a hakɛ min dilannen don a bɛ ka dilan ka di mɔgɔw ma cogo di mɔgɔw b'a sɔrɔ cogo di donc bi an bɛ Farmakope kɛnɛyasoba kɔnɔ yanni an ka don Farmakope ka kisaw la inshallah vraiment Mayiga ka nin ɲininkali diyara n ye d'abord an bɛ ala tanu k'ala barikada i bɔra ka ɲininkali mun kɛ ɲininkali nafamabaw de don parce que ne y'o de fɔ an dogolen tɛ Mali kɔnɔ bilen diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ an dogolen tɛ kuma tɛ Mali ma ka bɛɛ baara n'a cogoya bɛɛ n'i kɛcogo de don i bɔra ka ɲininkali mun kɛ k'a yira fɔ denmansaw caman jɔrɔlen bɛ ni denw ka ladamu ani k'o bali ka bɔ kuntanko ninnu ma dɔrɔgutako ninnu i n'a fɔ gulɔmin ninnu joint dɔrɔgumin ninnu mɔgɔ caman sigilen bɛ nin waati la caman yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ an ye caman ta furakɛli kɛ ala barika la fana a nɔgɔyara fɛn fɛn bɛ yan nɔ ni fɛn filɛ nin n'i y'a ɲininka o bɛɛ bɛ se ka o t'a dɔn an ye mɔgɔ hakɛ min yɛrɛ furakɛ a la i ka ɲininkali yɛrɛ kɔnɔna na bi yɛrɛ n tun bɛ arajoso la bi n taara n'a labɛnni yɛrɛ ye musala la nin ye ale ye nin ye jogo nasi de ye an b'a kɛ tuma dɔ la bitɔn kɔnɔ mun ni nin tɛ kelen nin bitɔn ye i b'a fɔ a den kelen tuma dɔ la a ɲɛ naani bɛ se ka kɛ nin kɔnɔ mɛ a den kelen de bɛ di mɔgɔ ma mɛ a den kelen kelen bɛ di 15 000 a dɔw bɛ an b'a di 5000 yɛrɛ mɛ Mayiga kabako mun b'a la minnu fɛn tulo b'an na ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka gulɔ yɛrɛ bila k'e yɛrɛ de bɛ fɛ ka gulɔ bila k'e bɛ gulɔ min i ɲɛ b'an na n'i y'a san ka kɛ gulɔ la k'a min b'a dɔn i bɛ da o min ko kelen de ma mɛ fura kɔni t'a la mais ni yiri o man nasi do yiri b'a la ala yiri b'a la ala tɔgɔ b'a la nasi ni yiri de labaaralen don ka nasi bɔ k'a kɛ ka yiri lami k'a lami n'a ye a ma tobi dɛ ka ala tɔgɔ sɛbɛn yɔrɔnin kelen kabako mun bɛ nin na Mayiga ni ye nin di den ma a bɛ gulɔ min a bɛ joint min a bɛ dɔrɔgu ta hali a bɛ sonyani kɛ a b'a bila Mayiga n'i bɛ fɛ ka bɔ gulɔ la n'a ta dɔrɔn i yɛrɛ k'a kɛ gulɔ la i k'a min siɲɛ kelen dɔrɔn o jaabi i yɛrɛ b'o di quoi sigarɛti b'a la a bɛɛ b'a la fɛn fɛn n'i b'a min e bɛ fɛ ka bɔ a la yɛrɛ a bɛɛ de b'a la i bɛ fɛn fɛn dɔn k'a fɔ adamaden yɛrɛ de bɛ fɛ n jogo ka ɲɛ e ka sigarɛti san k'a bila a la n'a ɲigira dɔrɔn i k'a bila fiɲɛ k'a fili i ka taa tugu a la mɛ yanni i ka taa tugu a la i ka nasi in dɔɔnin min i ka taa tugu sigarɛti la i k'a min a kan i b'o jaabi di kanubaw ma n'i bɛ fɛ ka joint fana bila a bɛ o cogoya kelen de la n'i y'a bila a la n'a ɲigira ni fiɲɛ y'a fili dɔrɔn e yɛrɛ b'a dɔn a bɛ se ka mɛnɛ e ka nasi dɔɔnin min i ka joint tugu i k'a min i ka joint min bɛ da o ma ne kɔni nin ye denba caman lafiyali sira ye kan sabu kɛ u bɛ hali ne bɛ wuli ka ne ɲininka walayi n den bɛ gulɔ min n den bɛ joint min bon a bɛ bɔ a la cogo di ne b'a fɔ ko ne kɔni tɛ mɔgɔ dɔn n bɛ se ka ɲɛnabɔ mɛ mɔgɔw k'u bɛ se ka sɔrɔ u tɛ se quoi karamɔgɔ Dawu donc an bɛ sunkalo kɔnɔna la ni mɔgɔ min sera ka appel kɛ ni garisɛgɛ donna a tɔ la o tɛ komi caman taara arajoso la an taara ni caman ye arajoso la et puis fana n bɛ min fɔ kanubaw ye mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an ka baara an b'a fɛsɛ k'a ban k'a dɔn k'a fɔ fɛn mun bɛ yen n'a bɛ d'i ma n'a bɛ mun kɛ an b'o de di mɔgɔw ma Mayiga ni nasi tuma dɔ la n ka kalanden bɛ a bɛ se ka hali hakɛ min bɛ taa arajo la a bɛ se ka siri kelen ta k'a yira mɔgɔw la dɔrɔn ba jogo nasi mun taara arajo la a sirini kelen ta dɔrɔn k'a yira mɔgɔw la mananin kelen ta ka na dɔrɔn a kun ye jumɛn ye mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔw bɛ yen nkalon t'a la quoi an bɛ fɛn o fɛn labaara hakikaw de don i ɲɛ b'a la n y'o de fɔ nin den kelen a bɛ mɔgɔ 4 servi nin den kelen mɔgɔ 4 nin kelen a caman yɛrɛ tɛ di mɔgɔ ma yɛrɛ
i bɛ cigarette min k'a bila yɔrɔnin kelen cigarette kɛ dɔrɔn n y'a fɔ cogo min i b'a bila n'i bɛ joint fana min a bɛ ten n'i bɛ fɛ ka gulɔ bila a bɛ ten mais ni mɔgɔ min bɛ gulɔ dogo k'a min sisan denmansaw caman bɛ kamana kan n den bɛ dogo k'a min n b'a dɔn a b'a min mais a tɛ fɛ n ka bɔ a kalama e ka nasi in ta dɔrɔn i k'a kɛ jago bitɔn kɔnɔ ji la muso min bɛ fɛ i den ka gulɔ yɛrɛ bila a kɛ ji dɔ na i k'i sin fila kɔ i b'a fɔ ne den ye ne sin min ka ne sin bila cogo min na a ka gulɔ bila ten nka n'a danna sin na misala la kelen dɔrɔn b'a bɔ mun taara arajo la ale de filɛ ni kelen kelen de bɛ di bɛɛ ma arajo so la wa ni 4-5 fo 6 de filɛ nin kɔnɔ nin ta yɔrɔ kabako don dɛ bon ni den kelen bɛ mɔgɔ bɔ gulɔ min na a bɛ bɔ joint min na a bɛ bɔ suyɛnni na a bɛ bɔ dɔrɔku min na a den kelen ni yɔrɔ o ye kabako ye bon o de kama nin kɔni musala de k'a fɔ kanubaw ye dɔrɔn Maïga ne bɛ nin di denmansa dɔ ma i b'a sɔrɔ ni ɲɛji de bɛ na musokɔrɔba dɔw bɛ na f'u bɛ kasi ka sigi n den bɛ gulɔ min a bɛ suyɛnni kɛ a tɛ sigi wallahi n filɛ sun de la n ye n kale ala de la a ka bɔn n ka kale ma a dɔw bɛ tila ka na tugun ka na ne deli ko n ka kɛ ala kama ka fara bɔ mun b'a to den bɛ se ka kɛ mɔgɔ ye tuguni parce que dɔw b'a fɔ ko ne y'a di n den ma a ye den bɔ manamana ko bɛɛ la a tɛ daw ma dɛ a bɛ tila k'a fɔ tuguni ni den y'i sigi yɔrɔ min na ni m'a fɔ wuli i ka nin kɛ wallahi a tɛ se ka wuli k'a kɛ mais n'a ye wulila k'o kɛ ka n'i sigi ka ban fo n'i ko wuli ka dɔ wɛrɛ kɛ a sigilen bɛ to a nɔ na de yɔrɔ kɔni o dama tɛmɛna dɔɔni bon a dɔw bɛ ten o de kama an b'a fɔ denmansaw n'i b'a di den ma i b'a di ni hakili musala la ni cɛman don i b'a di ko 3 kɛ a k'a kɛ i n'a fɔ i bɛ se ka kɛ café la a bɛ se ka kɛ lipton na min ko 3 ɲɔgɔn na a koliji fana na ko 3 ɲɔgɔn na i b'a to ten n'i y'a dɔn k'a fɔ dɔ bɛ se ka fara kan i bɛ dɔ fara n'i y'a dɔn a ka ɲi ten i b'a to ten sinon n'a dama tɛmɛna dɔrɔn a bɛ kɛ baara ye bon ala deli don yiri fana de don ne t'a fɔ ko ne bɛ se ka diɲɛ bɛɛ mako dilan mɔgɔ b'a fɔ karamɔgɔ la nkalon don o ye kɛlen k'i yɛrɛ bila ala jɔyɔrɔ la mais a filɛ ni mɔgɔ 100 ta mɔgɔ 90 bɛɛ bɛ bɔ gulɔ la o farati n'a ye ja bolo o ye ala yɛrɛ ka kɛ de donc ko fɔ bɛɛ lajɛlen ye fɛn min don a nafa ka bon hali mɔgɔ min bɛ fɛ ka bɔ manamana ko kulonkɛ bamali la a bɛ bɔ a la yɔrɔ kabako caman b'a la dɛ ni denmuso ye mɔgɔ min bolo k'a bɛ suban kalabanjɛ la i bɛ a dɔ labɛn ka d'a ma an bɛ se safinɛ ma joona parce que waati bɛ ka taa an bɛ sunkalo kɔnɔna la halisa an bɛ filɛbaga bɛɛ fo an bɛ karamɔgɔ amadu dawu an bɛ ale ka pharmacopée kɔnɔna a ye mun dayɛlɛ bi Sebenikɔ poste la an nana an sigi o kɔnɔ walasa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko pharmacopée ko a dan tɛ du kɔnɔna ye donc bitigiba de b'a bolo mun dayɛlɛ b'a kama a furumuso filaw olu de b'a feere u b'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ don o don dɔ bɛ na dɔ bɛ taa ani kalandenw donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo actuel media sanfɛ karamɔgɔ dawu ko safinɛ dɔ y'i bolo garizɛgɛko i y'a labɛn sunkalo kɔnɔna la alhamdulilayi Maïga ni safinɛ yɛrɛ ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna kabako min fɔ a la k'a da yen quoi tellement kabako min b'a la ne de y'a labɛn dɛ mais ne yɛrɛ ye safinɛ nin labɛn n m'a dɔn ka ban n ye safinɛ nin labɛn k'a bila yan mun bɛ ka fɔ a la ne yɛrɛ ka denbaya yɛrɛ de bɛ ɲini ka tila safinɛ in koli la yarɔ o y'a dan ye fɔlɔ ye mun ye safinɛ nin labɛn kun n bɛna kun dama dama fɔ mɔgɔ ye ne yɛrɛ safinɛ nin labɛn n dusukun ni ŋana na bana dama damaw de kama a fɔlɔ kaba juguma bɛ mɔgɔ la ka kaba ban pewu safinɛ in b'a kɛ zanfala juguma bɛ mɔgɔ la ka zanfala ban ka bɔ i fari la pewu safinɛ in b'a kɛ ani kurukuru bɛ mɔgɔ farikolo la walima kulonzoni ninnu den ninnu walima i bɛ den dɔ ye dɔrɔn fari bɛ sin ka logologo k'a kɛ kuru a bɛ ci n'a cira n'a ji magara yɔrɔ min na o fana bɛ kurukuru a bɛ logologo e ka nin den kelen ta ka den ko n'a banna n'i y'a kɛra cogo min na i b'a fɔ a ye a banni yɛrɛ ka jan dɛ n'i y'a ko bɛ k'a ko sinikɛnɛ i bɛ tuma dɔ la i b'a ɲini den fari la i t'a ye o tɛ kelen adamaden mɔgɔ minnu bɛ farikolo bɛɛ santiri nɔ i b'a dɔn a ka ca an balakaw la musow la santiri bɛ muso o muso la n'i b'i ko nin na a bɛ santiri fana ban pewu santiri o kɔfɛ ani mɔgɔ minnu bɛ yen allergie bɛ mɔgɔ farikolo la allergie b'i farikolo la i tɛ se ka maga parfum yɛrɛ la kabako de bɛ safinɛ in na quoi a b'a ban pewu ka bɔ i la allergie ban ka bɔ farikolo la pewu i bɛ se ka parfum utiliser cogo min ka di ye a bɛɛ de ɲɔgɔn falen farafin yiri gɛrɛgɛrɛ la a ye kabako don o kɔfɛ infection juguman bɛ mɔgɔ min na k'a kɛ n'o ka ŋɛɲɛ banbali bila a la mais e ka ji dɔɔni fɛngɛ safinɛ na k'a mɔn a kɛ to dogo yɔrɔ ŋɛɲɛ na dɔrɔn k'i sigi miniti 10 ni duuru i ka safinɛ yɛrɛ ta i ka t'i fari bɛɛ ko a la dɛ tile 3 kɛ o kɔfɛ n'i y'a sɔrɔ infection kɛlen don ka i woroko la hakɛto b'a la k'a bɛɛ kɛ tasi ni finman ye f'i yɛrɛ bɛ mɔ la safinɛ de b'a bɛɛ ban n'i y'a mɔ a la dɔrɔn i k'i sigi don o don miniti 10 ni duuru ɲɔgɔn na kɛ k'i sigi dɔrɔn a mɔnen a la i ka t'i ko a la ni safinɛ ni kelen bɛ ban yɔrɔ ma i b'a fɔ ko alhamdulilayi nafa tɛ se ka fɔ ka ban quoi safinɛ kɔni tiɲɛna an bɛ ka di 2000 dɔ bɛ yen nɔ 3000 dɔ bɛ yen 5000 bɔtiw ka bon ɲɔgɔn ye u bɛ ɲɔgɔn ye an k'a fɔ ka da
a bɛɛ kɔni ye kelen wala an ka fɔ ɲɔgɔn ka da kan wala hakɛw de don mais n'i y'a ta i bɛ ala jɔyɔrɔ y'a la mɛ kɛcogo t'a la quoi yɛlɛmacogo yɛrɛ t'a la yɛrɛ donc ni mɔgɔ min y'a sɔrɔ ala ka barika don a la yɔrɔ o yɔrɔ ka di a bɛ ko ye a tɛ da o ma dɛ a bɛ farikolo ɲɛ a bɛ kurukuru misɛnmanin ban a bɛ farikolo nugu n'i bɛ produit ma ko i dɛsɛlen bɛ k'a bila safinɛ in ta i b'i ka tulu bila a kama n'i bɛ tulu ma i b'a bila a kama ouais puis fana n ye jogo mun fɔ sisan mɔgɔ minnu y'a ko ne taara n'a den 11 de ye fɔlɔ arajo la n banna ka taa n'a ye bilahi a ye mɔgɔ minnu bɔ jogo la minnu yɛrɛ da bɛ k'a fɔ ko a bɛ kabako kɛ ka bɔ hakili ma a b'u bɔ jogo jugu yɛrɛ la quoi yɔrɔ kɔni o y'a dan ye o ye wuli yɛrɛ ka kuma ye ne ma mun fɔ a la kelen n'i ka mɔgɔ basigilen fana ta k'a b'a basigi mais ne m'a dabɔ o kama n y'a dabɔ minnu kama n ye olu de fɔ mais mɔgɔ yɛrɛ y'a kɛ ka mun yala o de bɛ k'a fɔ dɔw y'a fɔ k'olu ye tulu haram pewu bilahi safinɛ nin kama bi n'oubliera ka taa n'a den 41 de ye bi arajo la tuguni ka fara dɔ in kan a kelen tɛ yen a tɛ sɔn ka bɔli yɛrɛ kɛ intermédiaire sanfɛ i bɛ se ka den joli labɛn wala mɔgɔ mana i wele walima mɔgɔ mana anw wele média sira fɛ n'a banna walima n'a ma ban média sira fɛ ni mɔgɔ mago bɛ hakɛ o hakɛ la n'o y'a fɔ a bɛ sɔrɔ a bɛ pharmacopée la yan et puis an bɛ labɛnni wɛrɛw la parce que ka dɔ fara a kan tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ n'i wele k'a sɔrɔ a banna i bɛ labɛnni kura kɔnɔ n'o fana labɛnna i b'a sɔrɔ parce que an ka baaraw de don i yɛrɛ ɲɛ b'a la fara sugu si tɛ mun tɛ pharmacopée la yan ala barika la a bɛɛ bɛ yan a bɛ yan cogo min na a bɛ so fana pharmacopée la o cogoya kelen de la a n'a nafa de don nafa caman c'est à dire safinɛ kelen tɔnɔ caman de don donc ni mɔgɔ min y'a ta ala ka barika don a la hali joli bɛ tigɛ mɔgɔ min na joli misɛnmanin tuma bɛɛ bɛ joli misɛnmanin furakɛ la n'i ye nin boîte kelen ta n'i bɛ ban yɔrɔ o yɔrɔ i b'i farikolo joli ɲini a dɔw la i t'a ye a b'a bɛɛ faga microbe bɛɛ faga donc an ka da yan nɔ ani y'a nafa inshallah ka fɔ kanubaw ye inshallah o kɔni o ye ta ye n'i bɛ taa dɔrɔn e ka taa n'o ye inshallah basi tɛ o y'a diya ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo halisa e mun kɛ n'i y'a kɛ ka bɔ yan e n'o lase o la n'ala sɔnna o diyara n ye kosɛbɛ an bɛ filɛbagaw fo émission dɔɔni kɛra an b'a kɔnɔna la an bɛ sunkalo baro kɔnɔ halisa donc karamɔgɔ Dawu ale ka émission fɔlɔfɔlɔ de ye nin sunkalo kɔnɔ lala yanni seli cɛ mɔgɔ tɛ dɔn ni dɔ bɛna se ka kɛ tuguni donc an bɛ karamɔgɔ Dawu ko wusulan dɔ b'i bolo garisɛgɛ sigitigɛ wusulan don salo selilen don walima seliba de don seli dɔ de kɔnɔna i ye a nasi ni a wusulan di ne ma walayi ne bɛ wulila dugula fɛ k'i wele parce que a y'a sɔrɔ n ka 25 dɔ la a tigi y'a ci ma n t'a dɔn ne kun jigi t'a kan bilen mais ne y'a ko ka fɔ kɛ o ye ne ka témoignage personnel ye n bɛ mun kɛ yaya mɔgɔ man jagoya k'an bila a la foyi foyi nka hɔrɔnya kɔnɔna la ni mɔgɔ ye fɛn d'i ma n'i y'a jɔyɔrɔ ye i kan ka fɔ a fɔ yɔrɔ la bon n hakili la nin y'a fɔ yɔrɔ dɔ ye maintenant mun ma ka di kɔni n kɔni tɛ nin dɔn mais mun dɛmɛ ne ma ka tɛmɛ salo ne kɔni b'o dɔn karamɔgɔ Dawu n bɛ fɛ ka kuma zen na wusulan fana labɛnnen bɛ sigitigɛla kama filɛbagaw ni kanubagaw kama walasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogo min yanni ka se e bɛna fɛn fɔ nin kan mun ma fɔ wusulan fana nɔ n bɛ mun fɔ e Mayiga ala deli ni a ye baara o baara moriya yɛrɛ ye mun ye dɔrɔn i bɛ mun dɔn o kɛ n'i tɛ mun dɔn dɔrɔn i ma kun i bɔra ka kuma wusulan min kan bi yɛrɛ depuis émission daminɛ depuis 10 heures fo 14 heures bonyamasegin dɔrɔn de bɛ ka kɛ wusulan ani fɛn minnu taara samedi passé n taara ni mun ye bon kɛrɛnkɛrɛnyana wusulan min bɛ ka labɛn ɲinan i n'a fɔ ɲinan ta bolofa b'a kan dɛ parce que n ye dɔ labɛn ka taa seli sunkalo musaka kama bi bonyamasegin yɛrɛ fɛ émission yɛrɛ a fanba bɛɛ kɛra o de kuma ma se ka ɲɛ sɔrɔ mais bi n bɛ mun fɔ actuel media suibaga bɛɛ lajɛ wusulan kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ yen seli musaka kama Mayiga n bɛ mun kɔni fɔ bɛɛ lajɛlen o ka jija o kana taa ko dan dɛ anw filɛ ne ka kuma man ca mais ni n kumana mun na kana kulonkɛ la koyi parce que bi ni ma ala ni kira kali ka sankolo sama k'a nɔrɔ dugukolo la bi mɔgɔ tɛ da i la kana dan na yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ y'a ye parce que adamaden bɛɛ n'i kɛcogo de don karamɔgɔ tɛ k'a fɔ ko kuma ba fɔ mun ka di ne ye dɔrɔn ne k'a fɔ dɔrɔn n'a kɛ dɔrɔn i k'a ye i ka jaabi di ninnu sigilen filɛ nin ne taara hali ni balo sɛbɛnden dɔ bi muso dɔ donna n taara n'a ye an ka anniversaire kɛnɛ kan a sɛbɛnden den kelen dɔrɔn de ka kan ka sɔrɔ yan bela a ko don min na a ye sɛbɛnden ta a taara malo dɔɔni san ka na bila siɲɛ fɔlɔ dɔ nana malo kilo 60 de d'a ma malo kisɛ kilo 60 o kɔfɛ dɔ nana 50 kilo 52 d'a ma o kɔfɛ dɔ nana 25 kilo bɔrɔ 2 d'a ma a tɛ se ka lakali quoi a ko wusulan yɛrɛ n'a kumana o kan dɔrɔn k'a bɛ a t'a dɔn a bɛ fɛn o fɛn fɔ bilahi ala de ye n seere n bɛ sunna o kɛra bi an kɔrɔ nin bon k'a fɔ bɛɛ lajɛlen wusulan min b'a la kabako tasuma de don a yɛrɛ ɲuman ko tasuma don a ka jugu n'o ye Mayiga wusulan n'i y'a sɔrɔ kabako b'a la mais ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la dɛ ni mago bɛ seli musaka la Mayiga ni dugu jɛra fitinin dɔrɔn kɛ tasuma de k'a fɔ ala garisɛgɛ diya wari diya min mago bɛ mun na dɛ e k'o fɔ dɔrɔn laɲini kɛ dɔrɔn k'i tɛgɛ to tasuma sanfɛ wusulan sisi ka yɛlɛ i tɛgɛ fɛ Mayiga n'i y'a kɛ tan alhamdulilayi siɲɛ 3 alhamdulilayi siɲɛ 3 a banna i sigi ko o don wari kɔnɔ a kana siga la yɛrɛ
ala ka kɛ ten amina ya rabbi an bɛ k'a fɔ ye cogo min na n'i ye feerekɛla kɛ tɛ marché sɔrɔ e ka dɔɔni wusu i ka boutique da la n'i ye sugu kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ tɛ ɲininka mun b'e kɔnɔ dɔɔni wusu i ka feerekɛyɔrɔ la a wusuli de ka gɛlɛn e yɛrɛ bɛ tila ka jaabi di n ko fɛnw bɛ fɔ a la an yɛrɛ tɛ se ka minnu lakale parce que an b'a dɔn an bɛ yiri minnu labɛn mɛ ka yiri dɔw bɔra Côte d'Ivoire n'o y'a mangoro la dɔn dɔw bɔra fo comme on appelle dɔgɔnɔ jamana kan ne yɛrɛ ye mɔgɔ bila ka taa bilahi don min yɛrɛ la a taara ala ye ne seri cɛkɔrɔba san 70 dɔɔni ala ye ne seri a ko don min na ale taara yiri nɔfɛ a sira don min na u nana mɔgɔ dɔ minɛ u ka dugu la o don yɛrɛ bɛ jadisiw bilahi ala mɛ a bɛ taa mugu ni kisɛ cɛ la ka taa n ka yiri bɔ ka na di yan n b'a fɔ a ye mago bɛ ne na parce que ne tɛ se namaralen na quoi donc k'a fɔ bɛɛ lajɛlen baara bɛɛ n'i ka baara kɛcogo de don mɛ wusula ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la a bɛ daminɛ 3000 5000 ka yɛlɛ fo 10 dɔɔni ni seko ye mun ye a bɛ sɔrɔ voilà hakɛya caya de ye quoi donc ni mago bɛ hakɛ min na bɛɛ fitinin 3000 ye ni mago b'a la i bɛ na ni mago t'a la alhamdulillah an yafalen do i ma an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an tɛ se mun sara la wa an ye miyankaw ye direct de don quoi parce que ne b'a dɔn ne y'a ta nunu filɛ nin dɔw bɛ wusulan ta 400 1000 2000 3000 musala la o ye an ka musala wusulan n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na 400 1000 ta ninnu mɛ ka o bɛ mun sɔrɔ a dɔw yɛrɛ bɛ bɔ so ka bɔ arajo la ka se so sɔrɔ dɔrɔn k'a wusu o bɛ mun sɔrɔ o bɛ tila ka don fo bɛ kaba o tɛ da la quoi dɔw bɛ taa 2000 juru ta ka taa wusulan san ka tila ka na dɔrɔn k'a o tigi ka wari bila a nɔ na k'a ka wari tɔ kɛ a ma i ka wakolokunsigi bagi ani a tɔgɔ salo seli i ye nasimu di ne ma o fila kɔni olu fila ye tarafata ye ne wallahi karamɔgɔ n tɛ basi ye n'a ye kuma janya a bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛna ko publicité don mais mɔgɔ bɛ ne dɔn ne ka sigi ka mɔgɔ ka fɛn dɔ témoin émission kɔnɔ a ma ca a fɔ k'a deli ka kɛ hakili t'a la mais ni mun bɛ kɛ ko ye fɔ ko ye quoi adamadenya la ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye fɛn k'i ye k'i jɔda a la n'i ma kɛ fitiri wala i ma kɛ mɔgɔ lankolon ye i kan k'a dɔn a ye maintenant mɔgɔ danga la o ma da la o bɛɛ ye ko wɛrɛ de ye i y'a ye an bɛ Farima Copé min kɔnɔna la an tɛ se ka bɔ n'an ma dabonya fila fɔ Farima Copé yɛrɛ kɔnɔminɛnw kan o hukumu kɔnɔna la komi a bɛ sunkalo la n ye furudimi ta ka fibrome ta n'o ye musow ka kɔnɔnabana dɔ ye donc a ka d'an ye k'an ko da an ka o fura fila ne ka Farima Copé fan bɛɛ fa yan donc an bɛ kuma o fila kan n'ala sɔnna siɲɛ wɛrɛ an bɛna spécial yɛrɛ kɛ Farima Copé yɛrɛ kɔnɔminɛn dama kan mun b'a kɔnɔ a bɛ se ka mun dilan a bɛ se ka mun tiɲɛ infection furaw ni koko furaw ni a bɛɛ an bɛna a bɛɛ spécial kɛ n'ala sɔnna ni seli tɛmɛna fura bɛ yen ka daminɛ adamaden kunsigi la fo sen kɔni bana si tɛ yen n bɛ se ka fɔ ala barika la mun fura t'an bolo Farima Copé la ne t'a bana dɔn hali fasadimi olu bɛɛ ye fɛn a bɛɛ tuma dɔ la ni ko nana i tɛ se ka wuli ka jɔ n'i nana ni tulu dir'e ma n'i y'a mɔmɔ ko kelen i bɛ wuli ka taama a dɔw bɛ yen nɔ n'an y'a dɔn i ka kɔdimi ka jugu an bɛ taa fɔ den kelen kuru ka fara tulu kan dɔrɔn k'a d'i ma o y'i ka kɔdimi bannen pewu i ka kuma k'a dafa Mayiga ne ka kalandenw filɛ na ni ne tɛ jɛɲɔgɔnw bɛ a b'a dɔn bilahi ne bɛ sigi arajo la depuis ala ka n dan donna arajo la n ye bolongɔni kɔrɔta k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye animateur fara animatrice fara journaliste fara média mɔgɔ baarakɛla fɛn o fɛn n ko ni ne ka i sigi dɔrɔn ka nkalon da n na k'a fɔ ne ye daw ka nin fɛn in ta ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ a ma nafa ɲɛ i ye ka nkalon tigɛ dɔrɔn bilahi ne tɛ yafa i ma wa ala kana yafa i ma yɛrɛ ne y'a fɔ wa diɲɛma tulo b'a la wa n bɛ segin a kan parce que ne ye mɔgɔ dɔ de ye ne ka fɛn ma nafa fɛn fɛn ye kan'a fɔ mais n'a ye fɛn fɛn ɲɛ i ye ne ye fɛn fila de ɲini fɛ fɔlɔ dugawu kɛ n ye i ka dugawu kɛ n baarakɛɲɔgɔn i ka dugawu kɛ jamana ye ne ye nin de ɲini fɛ n'i y'a ta arajo la i ka dugawu kɛ arajo ye o ye ne ka baara taabolo de ye ala k'an bɛ sababa ma donc nin ye furudimi fura wulibali ye n'i ye nin ta hali sisan Mayiga sini sɔgɔma i bɛ sun o fura tɛ n'a ye diya bolo yɛrɛ Mayiga ninnu sigilen filɛ sunkalo sunkalo ne bɛ taa ni furudimi fura min ye arajo la a bɛ den 200 300 bɔ hali ɲinan ta kɛra ten walasa mɔgɔ ka se ka sun dɔw bɛ san 30 bɔ o tɛ se ka sun don mais n bɛ a di u ma ni sachet kelen n'i y'a ta bilahi ala barika la i bɛ sunkalo bɛɛ sun k'a ban fɔlɔ n furu bɔsilen don o sɔnkunna bɛ n minɛ o n disi bɛ n dimi o ni n sunna n tɛ lafiya o n dusukun bɛ ɲugu o c'est à dire que wo yɛrɛ de sɔgɔlen bɛ n furu la o i bɛ furudimi qualité o qualité dɔn furu bɛ fiɲɛ de ta o Mayiga nin b'a bɛɛ furakɛ sɔnkuna ni furudimi bɛɛ kelen sɔnkuna ji de bɛ kɔlɔlɔ ka yɛlɛ musala la dumuni qualité dɔ bɛ yen o de bɛ na sigi disi la wa a bɛ na fɔ yɛlɛ a dɔw yɛrɛ ji kunnama de bɛ yɛlɛ kan fɛ fɔ o de ma ko sɔnkuna mais furudimi caman dimi bɛ sigi a tuma caman sabuya wɛrɛ bɛ yen minnu bɛ yan dimi mais a ka ca ala fɛ n'i y'a jɔ 100 o 100 99 bɛɛ ye furudimi
b'a sɔrɔ dɔw b'a fɔ n ɲa yɔrɔ bɛ n dimi i b'a fɔ ko biɲɛ bɛ kan sɔgɔ furudimi ka baara dɔn ji kunnama bɛ yɛlɛn kan kɔnɔ ka kunnaya kunnama bɛ yɛlɛ a bɛ fɔ o de ma ko sɔn kunna o fana bɛɛ bɛ se ka kɛ o bɛɛ bɛ kɛ sɔn kunna b'a kɛ mais furudimi b'a kɛ ani sababuya wɛrɛ b'a kɛ furudimi b'a kɛ furudimi b'a to mɔgɔ bɛ joli fɔnɔ très bien mais ka kabako de don mais ka dɔw bɛ fɔnɔ ala ye ne seere dɔw bɛ fɔnɔ dɔgɔtɔrɔso la bilahi ka semaine 2 3 kɛ fɔnɔ tɛ jɔ mais ne b'a fɔ ye minute 1 minute 2 bilahi fɔnɔ a bɛ kɛ comme i ma deli ka fɔnɔ hein bɛɛ ni dɔ sɔn fɛn de don ala bolo quoi furudimi b'a kɛ bana sababuya wɛrɛw b'a kɛ quelque jolisu mana essayer k'a fɔ k'a bɛ da dɔw kɛli u bɛ fɛn ninnu na ni fɔnɔ o bɛɛ bɛ se ka kɛ walima jolisu b'a essayer ka jigin dɔw kunkolo la i n'a fɔ dɔw bɛ kɛ comme i n'a fɔ ni tension bɛ fɛ ka yɛlɛ a dɔw jolisu mana jigin a dɔw bɛ se ka joli sira dɔ bɛ se ka piti kɛ a dɔw bɛ se ka jɔ f'a bɛ kɛ AVC ye tuma dɔ la ni fɔnɔna joli bɛ se ka bɔ kɔnɔna joli juguman sababu a bɛ se ka joli fɔnɔ joli fɔnɔ sababu ka ca mais furudimi bakurubaya la furudimi qualité o qualité n'i b'a dɔn nin b'a bɛɛ furakɛ hein gastrique fara ulcère kan i n'a fɔ fiɲɛ bɛ furu la walima furu sɔgɔlen don furu bɔsilen don kurukuru misɛnmanin b'a la o a b'a bɛɛ furakɛ et puis fana kabako min na kuyari fitinin ɲɛ kelen sukorodun waati n'i y'o ta ka ban dumuni kɔfɛ fo ka taa tile ban ka na hali i t'a lajɛ ni sun fana tigɛra n'i ye dumuni kɛ a ta tuguni sufɛ n'i bɛna da ta c'est comme tile kɔnɔ ta ko 3 don sɔgɔma tilegan fɛ sufɛ mais ni sunkalo don an b'a kɛ sun mana tigɛ i b'a mugan sufɛ n'i bɛ da i b'a mugan n'i ye sukoro dun i b'a mugan a banna a man gɛlɛ yɛrɛ mais ka minnu bɛ yen nɔ ni dɔgɔtɔrɔ b'a fɔ i taara analyse kɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko fogofogo sɔgɔlen don ko wo misɛnmanin b'a la a bɛ se ka kɛ sababu hali ka sinzan bila dɔw la i n'a fɔ nɛnɛkili degun bila dɔw la n'i bɛ nin mugan dɔrɔn a b'a ban pewu mais n'i y'a mugan o la an b'a fɔ i ka temps ta ka na ji min mais ni furudimi dɔrɔn de don n'i y'a mugan dɔrɔn ji min a kan a bɛ taa furu la a b'a ka baara kɛ mais n'a sɔrɔ furufuru problème bɛ disi la yan kana girin ka ji min dɛ n'i y'a mugan i b'a ye a bɛ baara kɛ ka jigin fo ka taa se furu la mais ka kabako de bɛ fara in na quoi donc a bɛ kɔnɔna joli fana furakɛ o cogoya kelen de la ni fara in bɛ wa n'i tɛ dumuni kɛ n'i tugura la i bɛ dumuni kɛ mɔgɔ t'a f'i ye yɛrɛ a bɛɛ b'a sɔrɔ hali ko ɲɛminɛko a bɛɛ la i tɛ tigɛdɛgɛ dun i tɛ sogobilen dun i tɛ nɔnɔ dun ni sɔrɔ bala don dɛ n'i ye nin sɔrɔ dɔrɔn a bɛ kɛ komi i bɛ k'i tugu de yarɔ kɔni o ye kabako ye a bɛ bana caman yɛrɛ yɛrɛ de furakɛ kuma la sɔrɔ nin bɛɛ ye hali tubabufura kasa tɛ nin fɛ a t'a la tɛ dɛ hali a kasa yarɔ o y'a dan ye fɛn o fɛn b'a na n'i bɛ se k'a fɔ k'a ni nazara bolo fɛn bɔlen don fo n'a kɛra sase ye a dun fana bɛɛ tɛ bɔ nazara dɛ a caman bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la a dɔw bɛ dilan yan yɛrɛ han donc k'a yira mɔgɔw la dɔrɔn an ta bɛɛ ye plante naturelle de produit chimique foyi t'an ka furaw la kɔlɔlɔ t'a la efegoniya t'a la k'a fɔ ko n'i y'a ta kɔlɔlɔ b'a la kɔfɛ mais ka kabako de don donc an bɛ mun fɔ kanubaw ye furudimi fura in kabako caman b'a la donc sachet filɛ nin y'a kumaba ye a fitinin fana bɛ yen ala k'a ɲɛ ka d'a ma donc n'an bɔra yen an bɛna an balakaw ka fura kabakoma dɔ yira fibrome bɛ muso o muso la mais fura in ye kabako ye dɛ Mali la an bɛ kuma wasolen Mali tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ bilahi Mayiga n bɛ se ka n kali ne yɛrɛ hakili tɛ jamana na fara in ma don jamana min na ne hakili t'a la ni fibrome a ma fibrome bɔ muso kɔnɔ yɔrɔ min na a ma muso ka trompe dayɛlɛ jamana min na a ma dɔ ka kisikuru furakɛ yɔrɔ min na a ma dɔ ka bobo juma furakɛ a ma dɔ ka sɛfani furakɛ yɔrɔ min na ne hakili t'a la a si tɛ yen hali mɔgɔw ka cancer b'i kɔnɔ docteur ko cancer b'i la k'i ka opérer ne b'a traiter ni nin ye k'a ban ni yarɔ kɔnɔ o ye banajuguba ye dɛ hali sisan bilahi mɔgɔ bɛ n bolo minnu bɛ ka traiter a fɛ cancer la ni kabako min don ni fibrome kuru bɛ muso o muso kɔnɔ k'a fɔ docteur ko fibrome b'i kɔnɔ a kɛra kurukuru misɛnmanin a kumara i bɛ dɔw kɔnɔbara i b'a ko tan ni ne ye nin d'u ma a b'a bɔ de dɔw kɔnɔbara funu i b'a ko sisan k'a bɛ jigin kuru fɛ mais n'o ye nin placeli daminɛ Mayiga a b'a ci k'a ban pewu a dɔw a b'a ci k'a ji bɔ walima a b'a tigɛ yɛrɛ de a bɛ bɔ komi den ne ka téléphone falen b'a la yan perebu baden de b'a la o ye fibrome ye ni trompe fana fila gerelen don docteur ko i ma fɔ i ka opérer nɛgɛ tɛ don i la museli tɛ don i la an b'a bɔ ka sɔrɔ kuma tɛ dɛ diɲɛ ma ɲɛ banna o ni mago b'a perebu la fana an b'a ba 100 d'i ma taa kana yɛrɛ t'a la a bi yan nɔ po téléphone kɔnɔ yan ne yɛrɛ tun yɛrɛ j'étais tellement a dɔw yɛrɛ bɛ i b'a ye fɔ non i yɛrɛ commencé bɛ cɛ bilahi Mayiga i bɛ dɔw ye a bɛ nɛnɛkili bilahi ne ni Ala de bɛ ka fɔ i b'a ko den kuru de bɛ nɛnɛkili ta i b'a ko den a bɔlen kɔfɛ
ne bɛ nin di dɔw ma dɔw muso bɛ furakɛ ni muso y'a ci cɛ ma cɛw bɛ kasi ɲɛji la de ko est ce que ko nin bɛ se ka to mɔgɔ kɔnɔ k'i bɛ balo wa mais nin fura in b'a bɛɛ bɔ a bɛ fibrome bɔ i kɔnɔ pewu a bɛ trompe 2 bɛɛ gerenen bɔ k'a dayɛlɛ i b'a fɔ k'a ma deli ka datugu o tɛ fila ye kisikuru bɛ musow kɔnɔ a b'a bɔ i kɔnɔ bobo jumakuru a hakɛto b'a la u bɛ sigi muso sinafɔ don yɔrɔ la a b'a bɔ sɛfani u bɛ sigi a b'a bɔ a ka jugu mun fana ma n'a bɛɛ o ye koko ye ni n terikɛ ivoirien dɔ nana fɛ yen a hakili la i ye nin damadɔ d'a ma n tora n'a sɔrɔ nin de ye kelen ye nka kisɛma kɔni don ani muguma koko fila i y'a 2 d'a ma depuis Bamakɔ yan a y'a tali daminɛ depuis Bamakɔ a y'a tali daminɛ a ko est-ce que ko sara fɛnɛ k'ale k'a tɔw ta bilen mais sisan bi an waati dɔ a bi alhamdulillah n bɛ mun fɛ yen ala ye ne seere dɔ bɛ se ka fɔ ne ni dɔw bɛ bɛn o bɛ se ka 60,000 70,000 ci ne ma ni ne y'a bila ka taa bilahi u ka bana bɛ furakɛ u bɛ tila ka 70,000 ci ma k'a kɛ ala kama i ka dɔ filanan muso mana kɔrɔ cogo cogo k'a fɔ hali ye san 60 de n'i bɛ fɛ k'i seere komi denmisɛnnin wallahi n b'a kɛ a kɛ ala kama n bɛ tile 5 d'i ma ni kisɛ 5 tile 5 yɛrɛ ka ca tuma dɔ la tile 3 yɛrɛ bɛ dafa yɔrɔ o yɔrɔ n'i ma furubato kɛ mɛga madal n'i bɛ se ka 4nan place ou bien 5nan place a b'i seere net i b'a fɔ ko denmisɛnnin fitinin donc nin fɛn dama dama b'a la an bɛ mun fɔ kanubaw ye ala k'an bɛ sababa ma ni ye fibrome fura nafa ye inshallah maintenant comme on da an ka émission kɔni sera kuncɛ yɔrɔ la donc a man d'an ye an ka bɔ ka sɔrɔ i ma fayida dɔ di filɛbagaw ma donc dakuruɲa miniti damadɔ b'an bolo ka fayida teliman 2 di mɔgɔw ma an ka sɔrɔ ka kuma kuncɛ kuma kɛ ka taa suntigi mɛ ka n bɛna kuma juguya fura wulibali dɔ kan yiri 2 ni mɔgɔ min y'a kɛ juguya la i bɛ ala jɔyɔrɔ a yiri fɔlɔ kari jakuma lili ani jala ju 7 fara ɲini koko 7 dɔrɔn k'a la i k'i sigi ala lajɛ n'a bɛ cogo min na i yɛrɛ b'a fɔ kari jakuma lili koro 3 jalaju 7 fara ɲini k'a fara ɲɔgɔn k'a tobi ka koko 7 k'a la hali n'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ de bɛ contrôle la ma i bɛ lafiya wa ni mɔgɔ min b'i k'i juguya n'a y'i ye n b'a fɔ a b'a yɛrɛ ɲini o ye wulibali ye fayida 2nan galayiri a kuru 4 ɲini galayiri ani yiri mun falelen bɛ tongonbilen sanfɛ ale kuru 3 n'a y'i diya i b'a kɛ yiri suguya 7 mun falelen bɛ tongonbilen sanfɛ ani galayiri kuru 4 n'i y'a ko ka ban mɛ e yɛrɛ tɛ fɛ mɔgɔ min yɛrɛ ko ko n t'i ye yɛrɛ n'i y'a ko don min na n'a ye jima ye a don a bɛ problème sɔrɔ fura foyi t'a la n'a y'a galayiri kelen tongonbilen ka yiri mɛ alhamdulilayi an ye kabako daga dɔ fɛnɛ don mɛ ka daga ye ka farin dɛ juguya dabali jugu n ka ko datugulen don siri jugu de bɛ na jinɛ jugu de bɛ nɔfɛ n dabalila de n ka dolo datugula n ka fɛn o fɛn datugura ayi mayiga ni magara daga in ji la i b'a dɔn k'ala ye kami ɲɛgɛn o daga fɛnɛ ji labɛnnen don ka ban a ji labɛnnen don k'a ban pewu n taara n'a arajo la siɲɛ kelen hali bi u y'a ɲini ko n t'a di sunkalo fo ka taa sunkalo ban n t'a di arajo kelen na bilen n seerew bɛ a bilayi ni kuranɛ cɛ n y'a fɔ i da a tɛ sɔrɔ arajo la bilen dɛ sunkalo in kɔni kɔnɔ non a tɛ sɔrɔ mais média mɔgɔ an bɛ se k'a d'u ma parce que olu m'a sɔrɔ aw m'a sɔrɔ n bɛ se k'a d'e ma i k'a di kanuba ma ni minnu mako b'a la a dagaji bɛ yen 7 b'a la 5 b'a la hali 13 ka yɛlɛ i mako bɛ hakɛ min na dɔrɔn n'i y'a wari ci dɔrɔn n'i ye wari hakɛ min ci an b'o an b'ale k'a d'i ma fura foyi t'a la n'ala sɔnna ala k'a ɲɛ ka d'a ma inshallah amina ne bɛ dan sigi an ka bi émission na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an suit actuel media kan nin waati in na k'an daw ka dugawu kɛ ka kuma kuncɛ kuma fɔ ka foli kɛ filɛbagaw ni kanubagaw alhamdulillah an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔw k'a dɔn ko bɛɛ lankolon tɛ quoi ko ji kɔnɔnkolon tɛ kumu dalu ye dalu ye falenbalo de yɛlɛmabali de don minnu fɔra mɔgɔw k'a kɛ u k'a ye filanan n'u mago bɛ fɛn min na u k'a ta dɔrɔn yɛrɛ kɔni kɔrɔbali dan i yɛrɛ k'a ta k'a ye o a b'a la a t'a la i yɛrɛ tɛna o jaabi di yan ala k'an bɛ sababa ma donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo yiri tɛ kalon tigɛ adamaden de bɛ kalon tigɛ karamɔgɔ kɛnɛw d'a ma a n'a labanko ɲuman seli min bɛ ka na ala k'a yira n na ka musakaw fɛnɛ nɔgɔya k'a yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na ala kira bonya na warama sallallahu alaihi wasallam آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربي رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Merci, nous dans ce émission là. On a votre téléphone numéro 74 60 75 61. Au téléphone numéro de votre mail, avec vidéo sur Actuel Media page Facebook, on va sur un compte TikTok, on va sur YouTube, on va sur WhatsApp groupe quoi. Moi on camber chez Actuel Media sans faire. Au camber là, merci.
Malien de la diaspora on isigiro beleno dien ko fala manie ki wara di man ko di awma wa ka warti kito isigiro la ka soro ima fere bo la kana ani telia kon nala application kele mi no no ya o de Senwave kren ni la malien mun sigiro beleno France Allemagne Italie Espagne États-Unis Royaume-Uni Belgique Irlande fo kata se Canada ma aw bela jele mi sigato o sigiro la ka warti gana mali kono ka soro o ma fere bo Côte d'Ivoire ni Sénégal ko fe bi ibe sigito ni jamana ko fele no bela jele na ka warti kana mali kono ka soro ima fere bo o fana temene ko fe ka boyno aka do fene ka fo fami application Senwave ale utiliser no ma ba million chama ne fe ka kla ka la donia ka fo fami o ka barake ro daga yore o benenu America ma no temena ka boy jamana mo mbora ka fo sani ma mi be fe ka warti ka to ito o jamana kele la fe la jeninga aka no ko kujugu kana mali la kren yela aka no ko kujugu ibe ta Play Store sans fait application Senwave il va télécharger il va installer link ko fe fami ka donner ni wulu bela de ndo akono ibe do akonna la ni be fe ka chi kana mali la misalla iba malita ni malita ya code promo ibodo ina fo an code promo o yara se to gomna ala herema fana e muni ni an code promo do ça par exemple ibe se ka 10 € de bonus sur ika compte là wa ota bani ko am mi fa war ci kana ka bon jamana ko fo na kana malikono fa ka soro abe war ci mamnuma uluga ke Orange Money wal ma wewu sans fait wala sa atike se war la soro ni bela jelen te men ko fe ka boyno min kadina be o de ka fo ni bara ni no bela jelen min ke lakana de konnala wa ma wara fo ci te ga téléphone ta baraka la iko fait Senwave ama fiena ki bismillah on fait un